nɛgɛ ɲɛ 17 bɛ yanfoyila Buguni mara la ni Bamakɔ o waati kelen bɛ bɛn wula nɛgɛ ɲɛ 1 ma Washington DC Ameriki jamana faaba kɔnɔ. An balimaw aw n'u la a y'aw bisimila VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw kɛnɛ kan. Bi araba Octobre kalo tile 30 san 2024 o kunnafoniw la kumaba dɔw bɛna tali kɛ ninnu de kan. Ameriki jamanatigi sigi kalata tɔ tora panko 1 ani ɲɛ waawa ye nka ɲiningali tɔ min bɛ min dɔ bɛ tali kɛ kalatalaw yɛrɛ ka hakɛw kun kan ka fara dunanw ka doni ka bɔ hakɛ kan sɔrɔ yiriwaliko nasiraw fo ka se musow ka kɔnɔtiɲɛko ma maa minnu bɛ ka kalata joona ka kɔ Novembre kalo tile 4 ɲɛ o camanbaw de yelen don Ameriki kalatayɔrɔw la. George Atino wulila ka t'i ɲɛda o kɛnɛw dɔ kan an bɛn'o lase aw ma sisan jamukan kɔnɔ. Ka kɛ hali bi ni Ameriki jamanatigi sigi kalata ye républicains ka cɛbɔ ani démocrates ka cɛbɔ kɔfɛ bɛrɛbɛrɛli tɔn wɛrɛ min bɛ wele ko parti vert olu ka musobabɔ Jill Stein ale ma lakodɔn kosɛbɛ a yirala ka fɔ kɛmɛdonya o kɛmɛdonya ko kan kelen dɔrɔn de yelen don a bolo nka a sen donnen Ameriki jamanatigi sigi kalata la ko nafa ka bon. Sénégal u ka jikan finitigiw ye tamaden mɔgɔ 600 ɲɔgɔn ni kisi tile 10 kɔnɔ min kɛra farafina tilebiyanfan gun kan. Ni tamaden fanbaw k'u tun bɛ ka bɔ farafina k'u kunda nazarala kan. Nunu de bɛna kɛ aw ka kunnafoniw la kumaba dɔ ye ka fara an ka laselikɛlaw ka kunnafoni tɔmɔlenw kan min bɛna lase aw ma a y'aw bisimila. An balimaw an ka foli b'aw ye kokura Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan ka lase aw ma ka fɔ nin ye VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw o waati selen ye. An bɛ kunnafoniw datigɛ ni Ameriki jamana o jamanatigi sigi kalata ye min tɔ tora panko 1 ani ɲɛ waawa ye nka ɲiningali tɔ min tɔnnen don waliya camanw kan min bɛ tali kɛ kalatalaw ka hakɛ kan musow ka kɔnɔtiɲɛko dunanw ka sen doni n'u ka doni ka bɔ Ameriki jamana kɔnɔna la fo ka se sɔrɔ yiriwaliko ma. O nɔgɔnin fɛ bi VOA Banbara tɔgɔ la George Atino ale ye wulikajɔ kɛ ka taa kalata yɔrɔ dɔw la an bɛna kuma di a ma ni waati in na maa minnu ni olu bi kɔn ka kalata olu caman de ye kalata daminɛ ni waati in na. George i n'u la. Ni waati ninnu na i n'u la Mariam an ka foli bɛ an lamɛnbaaw bɛɛ lajɛlen ye a k'a dɔn k'a fɔ ko an filɛ nin ye Greenleaf kalata recreation center la yen kalata kɔni bɛ senna ni waati yɛrɛ la wa a k'a dɔn k'a fɔ ko ni kalata bon o dayɛlɛla nɛgɛ kaɲɛ 8 tɛmɛnen ni sanga 30 ye wa a bɛ to senna kɔni fo wulafɛ nɛgɛ kaɲɛ 7 waati a ka dɔn k'a fɔ ko yan kɔni sen bɛ kɛrɛnkɛrɛnya la yɔrɔ 9 la minnu ɲɛna tɔmɔna waasa mɔgɔw ka se ka na kɔn ka kalata kɔni kɛ yan Washington DC wa i k'a dɔn o kɔn ka kalata o mu daminɛ na Octobre kalo tile 28 o bɛ to senna fo Novembre kalo tile 3 ni o bɛ bɛn karidon nata yɛrɛ ma an kɔrɔ mɔgɔw minnu kɔni nana kalata yan ni olu dɔw sera ka kuma cɛ dɔ ale ko kun t'a la ale ka to so ka kalata don kɛrɛnkɛrɛnni yɛrɛ ma kɔnɔ sabula ale kɔni ale lujuratɔ ye wa ale nana kɔn ka kalata a ka fɔ la o bɛ a to a kalata don yɛrɛ kɔni ni o bɛ bɛn Novembre kalo tile 5 ma ale tɛna i jɔ jama cɛla waasa ka se ka a kalata dɔw kɔni olu y'u ka kalata sɛbɛn kɔni ci bataki de fɛ kɛrɛnkɛrɛnya la wa Mariam a k'a dɔn k'a fɔ ko o kalata sɛbɛn kɔni bɛɛ lajɛlen bɛna mara yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la k'o lakanako ɲuman fo kalata don yɛrɛ n'o bɛ bɛn Novembre kalo tile 5 ma o la u bɛɛ lajɛlen bɛ sɔrɔ ka fara ɲɔgɔn kan ka sɔrɔ ka o kalata sɛbɛn kɔni ko olu jate. George Atino ni kunɲɔgɔn laban in na kalata cɛbɔw olu ye u ka kunnafoni di labanw kɛ min bɛ wele ko campagne jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ale ta kɛra karidon fɛn min ye Kamala Harris ye o ta tɛmɛna kunu kunnafoni laban jumɛnw bɛ o koɲɛ kɔnɔ. Jati Mariam i k'a dɔn k'a fɔ ko an filɛ nin ye dɔgɔkun laban de la yanni jamana ɲɛma kalata cɛ mun bolo dalen don États-Unis yan wa ni ɲɛnajɛ laban minnu kɔni kɛra ni fanga ɲinina filaw fɛ o kɔni sen fɛ u kanubaw ɲɛkɔrɔ u ye jalakilikan kɔni bin ka ɲɛsin ɲɔgɔn ma i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na Donald Trump ale ta kɛra karidon tɛmɛnen wa o kɛra New York Madison Square Garden na yen kɔni maa 20,000 ani kɔ ɲɔgɔn olu de tun bɛ kɛnɛ kan
wa o jamaw ɲɛna républicain ka cɛbɔ ale kɔni i kanbɔ kɛrɛnkɛrɛn la sɔrɔ ani tungarakɛw kunkanko de kan fan wɛrɛ fɛ Kamala Harris ale ta kɔni o kɛra Washington ellipse la wa o kɛra yɛrɛ yɔrɔ la mun kɔni ni Maison Blanche ni o États-Unis jamana ɲɛmaayaso ye o man jan kosɛbɛ ale fana kanubaw ba yirikaw kɔni ɲɛna ale y'i kanbɔ kɛrɛnkɛrɛn la sɔrɔ ko kan wa a kumana fana k'ale bɛ fɛɛrɛ tigɛ waasa ka bɛn sisi États-Unis jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ aw ka dɔn ni kalata mun kɔni bolodalen don ka bɛn novembre kalo tile 5 ma o kɔni a koronen don kosɛbɛ sabula danfara mun bɛ kalatalaw kɔni olu ni ɲɔgɔn cɛ kalata ko ta fan fɛ o kɔni koronen de kosɛbɛ Mariam. George Atino an ka foli b'i ye ka tɛmɛ ni hali bi Ameriki jamanatigisi kalata ye démocratiw ka musobabɔ n'o ye Kamala Harris ye ani républicainw ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔdonla Trump olu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko bɛrɛbɛrɛli tɔn wɛrɛ bɛ yen min bɛ wele ko parti verte ni olu ka ɲɛma o ye musolaka ye Jill Stein nka sɛgɛsɛgɛliw y'a yira k'a fɔ ko kɛmɛdonya o kɛmɛdonya kan kelen dɔrɔn de bɛ ale bolo wa k'a ka kala tali a tɔgɔ yelen o cɛbɔw cɛma ko o nafa ka bon Ameriki jamanatigisi kalata la nin sɛgɛsɛgɛli ninnu kɛra Maxime Adam fɛ VOA Bambara tɔgɔ la o tariku min bɔra Moribo Danbele bɛ o bayɛlɛma k'o lase an ma bamanankan na. Ni ta siɲɛ fɔlɔ ye Jill Stein ale ka kɛ bɛrɛbɛrɛtɔn ɲugujima olu ka musobɔ ye Ameriki jamana ɲɛmɔgɔya ɲini la san 2016 a ye kɛmɛdonya murumuru ani damadɔ sɔrɔ démocrate caman de y'a yira k'a fɔ k'olu ka kalata ko o de y'a to Hillary Clinton a ma se ka ɲɛmɔgɔya sɔrɔ Michigan misali la Donald Trump a ye Hillary Clinton a ye sebaya sɔrɔ a kan ni kuru 11 o wagati kelen la Jill Stein ale ye kuru 50 ani kelen de sɔrɔ jateminɛlikɛla dɔw y'a yira k'a fɔ ko olu ma da la k'a fɔ nin kalata ko ninnu kuru ninnu bɛɛ taara Stein kanu na u fɛ ko a dira Clinton ma. Ni ma da la k'a fɔ ko a bɛna nɔgɔya k'a fɔ ko ni Karim Masina ko a ka kala talen ko olu bɛna suɲɛ ka d'a kan an t'a dɔn k'a fɔ kalatalaw u jogo bɛna kɛ mun ye n'a sɔrɔ u bɛna jagoya ka sugantili kɛ fan fila de la. Ni ko kelen ɲɔgɔnna o de kɛra san 2000 wagati la wagati min na ni bɛrɛbɛrɛtɔn ɲugujima Ralph Nader ale ye kuru 100 ɲɔgɔnna sɔrɔ Floride. George Bush ale ye sebaya sɔrɔ Al Gore kan ni kuru 537 dɔrɔn ye. The problem with this whole formula is when you have a highly contested election. Gɛlɛya min bɛ nin hakilila in na o ye k'a fɔ ni kalata a nana jija k'a gɛrɛntɛ kosɛbɛ an b'a yira k'a fɔ ko kalatalaw ka sugantili filanan nafaba de b'o la ne bolo ni fɛɛrɛ in fili b'a la mɔgɔ minnu b'a ɲini ka kalata cɛbɔ wɛrɛw ye u b'a kɛ ka da kun wɛrɛ de kan u yɛrɛ ŋaniya kosɔn u jigila tigɛlen don parti belebeleba minnu bɛ sen na o de la u bɛ ni kalata in kɛ u ka nisɔgoya yira wagati min na VOA ye wele bila Stein ale ka fanga yɛrɛ kofɔlaw ma u ka kunnafoni ɲɛmɔgɔ dankan ni o ye Sam Faifol ale ye jaabili kɛ k'a fɔ ko dankarili ka ɲɛsin cɛbɔ wɛrɛ ma a y'a fɔ nin togo la ko dankarili ye ka ɲɛsin bɛɛjɛ fanga ma ko nka a bɛ komi i b'a fɔ i ye kalatalaw sago ka o de datugu ani k'u bagabaga yaasa u ka kalata mɔgɔ min ka d'u ye walima k'u kana se ka kalata yɛrɛ fiyewu duguw la i n'a fɔ Michigan yɔrɔ min na ni silamɛw ka ca ye kosɛbɛ Ameriki bɛrɛbɛrɛtɔn a bɛ sɔn ka fangaba sɔrɔ ye ka d'a kan silamɛ minnu bɛ yen olu kɔni haminako ye Gaza u diminen don Ameriki famayaso Maison Blanche ale ka kɔkɔrɔma dɔli la ka ɲɛsin bani sirɛla ma jateminɛ dɔ mun bɔra kalo tɛmɛnen cakɛda mun ni ale bɛ kuma Ameriki silamɛw olu ka cɛɲɔgɔnya kan ko silamɛ kɛmɛdonya 40 Michigan u y'a yira k'a fɔ ko olu bɛna kalata Madame Stein ye o wagati kelen na kɛmɛdonya 12 olu y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalata Harris ye ale Stein a bɛ sɔn ka kuru caman sɔrɔ Kamala Harris kan wa démocratiw nin dugu nafama ninnu na ma se ka a senbɔ kalata koɲaw la wa ni ɲɔgɔndan danna nin ma nin dugu damadɔ ninnu na a bɛ se ka fanga sɔrɔ nin dugu ninnu na kalata don ni sɛbɛnfura kelen y'a yira k'a fɔ ko silamɛ caman de y'a yira k'u bɛ fɛ ka kalata Madame Stein ye ka tɛmɛ Harris kan Wisconsin Arizona olu ye dugu ye Joe Biden ni ale ye sebaya fitinin sɔrɔ Donald Trump kan san 2020 wagati la ni kalata in kɔnɔna la sebaga a bɛ sɔn ka surunya yaasa ka se k'a sugandi bɛrɛbɛrɛtɔn ɲugujimaw ka kalatalaw olu bɛ sɔn ka danfara kɛ Modibo Danbele Maxime Adams tɔgɔ la VOA News Washington.
Amérique kalatalaw cɛma ko mɔgɔ miliyɔn 14 de bɛ minnu bɛɛ lajɛlen bɛ syndicat tɔnw na o syndicat tɔn mɔgɔ minnu ni olu ye kalatalaw ye Amérique cɛbɔ filaw n'o ye Donald Trump ani Kamala Harris ye ko bɛɛ lajɛlen mago bɛ ninnu ka dɛmɛ la walasa u ka se ka kalata sebagaya sɔrɔ o senfɛ VOA ka kunnafonidila Catherine Gibson ale wulila ka taa Nevada mara la syndicat tɔnden minnu bɛ yen n'olu bɛ kalatalaw fɛ ka taa u ɲininka ka kɔn novembre kalo tile 5 ɲɛ Naman Jara VOA tɔgɔ la ale b'o kunnafoniw lase. Démocrates ka fanga ɲinina Kamala Harris ka lajɛba dɔ senfɛ Las Vegas baarakɛla minnu bɛ lafasalitɔnw kɔnɔ u y'u nisɔndiya jira bawo Kamala Harris y'a fɔ k'a bɛ lɛnpo bɔ u ka hakɛw kan baarakɛyɔrɔw la États-Unis Kenny Casserole ye casino baarakɛlaw ka lafasalitɔn mɔgɔ dɔ ye. I know that Vice President Kamala Harris has a ne b'a dɔn jamana kuntigi dan kan Kamala Harris fɛɛrɛw b'a bolo n'a bɛna dan sigi lɛnpo sarali la an ka hakɛw kan ni maraw ɲɛmaw y'a kɛ baarakɛlaw kan yan Nevada. Tiɲɛ don Donald Trump y'a fɔ k'a bɛna kɛ an ka hakɛw kisibaga ye nka tiɲɛ t'a la. Is a dangerous lie. Républicains ka cɛbo Donald Trump fana taara Nevada mara kɔnɔ walasa k'a ka baaraw kɛcogow sankɔrɔta n'a ɲɛsinnen bɛ ka lɛnpo bɔ casino baarakɛlaw ka hakɛw kan. Didi Lima ye Donald Trump kokoromadonbaga dɔ ye Nevada. That is going to be adored. O bɛna diya baarakɛlaw bɛɛ ye jango sara jɔnjɔn tɛ minnu bolo o bɛ fisa kosɛbɛ. And that they work on tips, that's going to be loved by them. Donald Trump ye Las Vegas ka polisiw ka dɛmɛ fana sɔrɔ. The majority of our citizens trust fasodenw fanba ka danaya bɛ an ka polisiw kan wa lakanatigiw bɛ jamanadenw ka nafa de lajɛ walasa k'u ka lakana sabati lakanatigiw n'o bɛ sɔrɔ ko yiriwali la wala mɔgɔw ka danaya b'u kan. Steve Grimes kumana Donald Trump ye dɛmɛ minnu fɔ ka ɲɛsin lakanatigiw ma a ka lajɛbaw senfɛ. a man like Donald Trump and his Donald Trump na jɛɲɔgɔnw y'a an dɛmɛ tuma bɛ u ka kampaniw kɔnɔ bawo u ko tulonkɛ tɛ kɛ lakanatigiw la politiki siratigɛ la. Baarakɛla bayirika minnu bɛ lafasalitɔnw kɔnɔ Nevada cɛbɔ fila ninnu jamana kunti kalata in na u mako b'u u ka dɛmɛw na kosɛbɛ. Catherine Gibson ka kumafɔla kunnafonidila don. Kamala Harris ye mobilitigiw ka lafasalitɔnw ka dɛmɛ sɔrɔ nga mobilibaw bolilaw ka jɛkulu ani jagokɛlaw ka cakɛdaw kɔni ma sɔn ka cɛbɔsi dɛmɛ. Nevada votekɛlaw dɔ bolo ko nin ye tamasiyɛn ɲuman ye. Edward Kemmer bɛ vote Donald Trump de ye Nevada. Mobilitigiw ka lafasalitɔnw bɛ vote démocratiw de ye tuma bɛɛ wa n'u ma vote démocratiw ye o kɔrɔ u bɛna vote Trump de ye. Las Vegas tobilikɛlaw ka lafasalitɔnw bɛ Kamala Harris de kokoroma dɔn. Ted Papa George ye tobilikɛlaw ka lafasalitɔn mɔgɔ dɔ ye Las Vegas. Working class voters are smart. Bololabaarakɛlaw ka jagun sika b'u dusukun na fɔlɔ nga gɛlɛya bɛ yɔrɔ min u ye cɛbo Trump kɔni kɛ kalontigɛla ye min ye jamana kuntigi da kan Kamala Harris ye a ka baarakɛcogo in bɛna dɔ bɔ fɛnw sɔngɔw la. U bɛ don duw kɔnɔ ka mɔgɔw kunnafoni. Claudia Monreal ye tobilikɛlaw ka lafasalitɔn mɔgɔ dɔ ye. Big corporations coming in. Baarakɛdabaw bɛ sɔngɔ minnu da mɔgɔw kan u ka ca kojugu i n'a fɔ balo sɔngɔ daji soko o de kama cɛbɔ ɲuman ka sugandi walasa ka kunnafoniw ɲumanw di mɔgɔw ma. Ne kɔni bolo Kamala Harris bɛ se k'o ɲɛnabɔ se tɛ an minnu ye ani lafasalitɔn mɔgɔw ye. Nevada bɛ fara mara 7 minnu ka votekɛlaw ka ca kosɛbɛ États-Unis wa baarakɛla minnu bɛ lafasalitɔnw kɔnɔ jɔyɔrɔba de b'u la walasa ka se sɔrɔ ni jamana kunti kalata in na. Ka da nin bɛɛ lajɛlen kan an bɛ a lase aw ma k'a fɔ Amérique jamanadenw bɛna bɔ ka kala ta novembre kalo tile 5 ɲinan san ka Amérique jamanatigi kura sugandi min bɛna don Amérique masayaso la Maison Blanche kɔnɔ ni o cɛbɔ ye Donald Trump ani Kamala Harris ye. Kunnafoni minnu b'o koɲɛ kɔnɔ an k'o lamɛn.
Donna Wesh ye demokratu ka berebereli tɔntɔnden dɔ ye kabiri waati jan. A ma dan wulikajɔ baaraw ma walasa ka se ka kɔkɔrɔmadonni kɛ jamanatigi dankan Kamala Harris ka musobɔya o yɛrɛ kofɔ baaraw la. K'a to a ka garaji kɔnɔ Las Vegas, Nevada mara la. A ko k'a bɛna seko ni damayira bɛɛ lajɛlen kɛ walasa demokratu ka wasaden Jackie Rosen k'a ka wasadenya plasi di Ameriki ka wasabulon ma. N'an bɛ bɔ waati bɛɛ ka kuma ni kalatalaw ye, o bɛɛ ne dan yɛrɛla de ka taa fɛ. N'o bɛ kɛ ni Jackie ka sigiyɔrɔw la kɔkɔrɔma donni ye ka to Sena kɔnɔ, o bɛna sɔn ka kɛ sababu ye ka ɲɛkunya di an ma. Nevada mara jatilen do Ameriki marabolow fɛ min tɛ koba dɔn wasadenw ka kala tali la, n'o bɛ kɛ ni jalatigɛli ye republicainw ka tɔndenw ani demokratiw ka tɔndenw cɛ walasa u ka se ka ɲɛkunya sɔrɔ. An bɛ nin waati min na demokratiw ka kalatalaw ka jɔyɔrɔ kɔni man bon kosɛbɛ wasabulon kɔnɔ, ka daa kan sigiyɔrɔ 51 ɲɔgɔn de bɛ u bolo. Nga Rosin Sams Brown, ale min ye u fadenkɛ ye ni a jogina Afghanistan kɛlɛ la, y'a yira ko waati dɔ kuma sera yɛlɛma ka don kow la Washington. Sɔrɔ de b'an bolo an kan ka wulikajɔw kɛ ka a yiriwali bila sen kan. An bɛ se ka ko caman de kɛ o ko la, ka se ka siraw labila an ka politiki ta siraw fɛ. An ka yan k'an janto fɛnɛ an ka dancɛ kow la. Texas mara ye min lakodɔnnen do ladala siraw fɛ i n'a fɔ republicainw ka kulu dagayɔrɔba. Dasumusumuniw y'a yira k'a fɔ ko kalata kɔni yɛrɛ kofɔw jilajalenba do demokratiw ka wasadenw ka cɛbɔ Colin Allred ani republicainw ka cɛbɔ Ted Cruz ni ɲɔgɔn cɛ. Barosigi min kɛra ni ma fila ni ɲɔgɔn cɛ kunɲɔgɔn tɛmɛlen, Monsieur Allred ye Monsieur Cruz ɲininka janvier kalo tile 6 san 2021 o dankariliwale kan min kɛra Ameriki wasabulon kɔnɔ. Ni kalata in bɛ a ka jɔyɔrɔ kɔnɔ, an tɛ se ka kɛ jamanaden ɲuman ye ka sɔrɔ an ka fan ma se ka sebagaya sɔrɔ. Monsieur Cruz, ale ma sɔn ni ɲiningali ninnu hakilina ma. I t'a ye ka kuma gɛlɛyaw kan. I t'a ye fiyewu ka kuma Antifa ani Black Lives Matter olu ka gɛlɛyaw kan. Olu minnu ye dugu camanw jeni Ameriki yan. Fɛn min ye Montana mara ye, demokratiw ka cɛbɔ min bɛ yen n'o ye John Tester ye, fɛnɛ ni republicainw ka cɛbɔ Tim Shelley olu fɛnɛ karila ɲɔgɔn na min kɛra u ka barosigiba senfɛ n'o ye demokratiw ka barosigiba ye Convention National Democrate, o min kɔnna ka kɛ ɲinan san kɔnɔ. Ciladen dɔ ye laseliw kɛ k'a da se kalatalaw ka taabolow ma ko minnu bɛna sɔn ka bɔ ka kala ta jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye, nga ko u bɛna sɔn ka demokrati dɔ de to wasabulon kɔnɔ. Senateur Tester tun ye layidukan dɔw ta u ye min bɛ tali kɛ u ka sɛnɛ sariyakow kan. Anw ka kegun kojugu ka se ka o layidukan ninnu to yen tɛ a ka tɛmɛ. Republicainw ka barosigiba Convention National Republicaine senfɛ, ciladenkuluw ye laseli kɛ ko kalata min kan ka kɛ n'o bɛ wele ko vote libéraux. Monsieur Tester fɛ k'o nafa man bon jamana ma. Tim Shelley ye maakɔrɔba de ye min lakodɔnnen do i n'a fɔ kɛlɛ sebagayaba o sɔrɔbaga dɔ, finitigi jolenba do. Ko walasa ka se ka Ameriki wasabulon kɔnɔna la sɔrɔ, ciladenkuluw fɛ k'a baaraw bɛna sɔn ko ka gɛlɛya. Bawo k'a latɛmɛ republicainw ka kulu fan fɛ ka taa demokratiw ka kulu ma, ko kan 435 de ka kan ka lasɔrɔ u fɛ ɲinan san. Nin tun ye VOA News ka kunnafonidila Catherine Gibson ka laseliw ye min bayɛlɛmana nani talani fɛ k'a lase aw ma Mariam Traoré fɛ VOA Bambara tɔgɔ la. Nin bɛna don an ka jɛmukan ta ko filanan na, o kama an b'a ɲini aw fɛ aw ka to an ka Jabaranin so ani radio fiɲɛsiraw kan, aw kan bɛ sɔnni. Novembre kalo tile 5 san 2024 Ameriki jamanadenw welelen do ka na gindo soni kɔnɔ u ka se k'u ka jamana ɲɛmɔgɔ kura ko suganti ani ka se ka Ameriki wasaden so olu mɔgɔ kuraw k'olu fɛnɛ sugandi ka daminɛ Maison Blanche la fo ka taa se u ka nagakɔrɔmɔgɔw olu sugantili ma meriw la kalatalaw olu sago o de bɛna Ameriki tagatogoya yira san nataw la ka daminɛ dinaw donni ni bɔli koɲaw kan Ameriki kanama politiki koɲa kan ka tɛmɛ ni sɔrɔ ye ka taa se kɔnɔcɛ kumaw ma ani ko wɛrɛw a y'aw sɔgɔ an ka jɛmukanw na yaasa ka se ka kunnafoni sɔrɔ ni kalafili koɲaw la ni an ka sɛgɛsɛgɛli gɛlɛnw ye jateminɛlu a y'aw jija an bena jɛmukan kɛrɛnkɛrɛnlen mun kɛ novembre kalo tile 5 nɛgɛ ɲɛ 17 wagati ka taa bila nɛgɛ ɲɛ 18 na a kana fɔw kɔ a be sɔrɔ an ka baarakɛ arajow kan ani an ka bɔlɔlɔsiraw i n'a fɔ Facebook aw kana ɲina fɛnɛ YouTube VOA Bambara kɔ a y'aw sɔgɔ VOA Bambara la yaasa a be se ka kunnafoni bɛɛ sɔrɔ Ameriki kan ni jamana ɲɛmɔgɔ kalafili kan ni ale be kɛ novembre kalo tile 5 san 2024 terikɛ aw jija ni kana fɔ kɔ dɛ a y'aw sɔgɔ an ka nɛgɛjuru siraw la VOA Bambara.
An ka foli b'aw ye kokura a y'aw bisimila k'a lase aw ma k'a fɔ aw bɛ ka VOA Banbara ka Malikura kunnafoniw lamɛn an bɛ kunnafoniw kɔrɔcɛ ka taa n'a ye diɲɛ fan wɛrɛw fɛ ani Mali jamana kɔnɔ duniya tɔn belebele min n'a sigilen don lakanako kunna n'a bɛ wele ko Médecins Sans Frontières olu ye laseli kɛ bi araba k'a fɔ ko u tun ye u ka baaraw bɛɛ lajɛlen ɲɔngiri Nampala n'o filɛ nin ye Mali jamana camancɛ fan fɛ ko k'a sabu kɛ jɛkulu maramafɛntigiw ni maa wɛrɛw ka dankarili walew ye min bɛ ka taa ka ɲɛsin u ka baarakɛlaw ani kɛnɛya baarakɛla dɔw ma ni marabolo kofɔlen in na ka tɛmɛ ni o ye Mali kɔnɔna la san 2024 ka se san 2025 ma o kalanta min ni o bɔra a dɔgɔkɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ n'a tun kan ka kɛ octobre kalo tile fɔlɔ ka bila novembre kalo tile 4 na ɲinan san sɛgɛsɛgɛliw y'a yira fɛnɛ k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ a kuɲɛ la sabu sanji ka tiɲɛni nɔ o nɔ yelen don kalanso caman kɔnɔ Mariam Kuyate VOA Banbara tɔgɔ la ale wulila ka taa Mali kalanso dɔw kɔnɔ Bamakɔ a ye kunnafoni minnu sɔrɔ an ka ɲɛmadaw fɛ an ka jateminɛw senfɛ Bamakɔ sigida caman kɔnɔna na k'a daminɛ Sebenikɔrɔ Maɲanbugu Sanfil fo kana se Bozola ekɔlisoba ma san ye tiɲɛni lase maa minnu ma ni u fanba kun kelen bɛ ka na u kuma dogo a ekɔliso kofɔlenw kɔnɔ an ka jateminɛw senfɛ kɔni a maa kuma dogolenw o si tɛ a ekɔliso kofɔlenw kɔnɔ bi an bɛ waati min na i ko sisan nka an ka jateminɛw na an y'a ye a ekɔliso kofɔlen caman kɔni tɛ lahalaya ɲuman na k'a daminɛ ɲɛgɛn kɔnɔnaw ekɔliso kɔnɔnaw na kilasiw ka taa se tabaliw ani tabulow ma nin fɛn ninnu si kɔni tɛ lahalaya ɲuman na o siratigɛ la sa an bɛna kuma di Bozola ekɔliso o ɲɛmaaba ma a bɛ ɲɛfɔli ka ɲi denmisɛnnin wɔɔrɔ dɔ bɛna don a kɔnɔ bon kɔlɔlɔ b'a la basa n'u taara yɔrɔw nɔgɔlen don bon fo ka yɔrɔw fiyɛ ka yɔrɔw ko bon an tun y'a ɲini k'a fɔ u kana an ka yɔrɔw ko an ye k'a fiyɛ an y'a ɲini kɛ mairie fɛ an y'a kɛ ministère ka mɔgɔ yɛrɛ bɔra an fɛ yan éducation ka mɔgɔw bɔra an fɛ yan a ka cabinet nana yan an y'a ɲini u fɛ ka ɲɛgɛnw yir'u la k'a fɔ ɲɛgɛnw falen don an y'a yira ministre ka cabinet la u nana u y'a bɛɛ noté mais jusqu'à présent bon an ma mɔgɔ ye an yɛrɛ de wulila kunun sa k'an kɛ an ka yɔrɔ kan aw yɛrɛ de y'a constaté an ye kilasiw koli daminɛ kuruw nettoyali daminɛ an kɔni y'an k'a kan mais tiɲɛ yɛrɛ la an ye fɛn minnu ɲini laɲini na an ma fɛn sɔrɔ fɔlɔ walidenw de bɛna don a kɔnɔ donc fo k'an f'an ka yɔrɔw pulvériser vraiment ka microbe dɔw faga ka bɔ kilasi kɔnɔ an ka dɔn k'a fɔ maa kuma dogolen minnu tun bɛ lakɔlisow kɔnɔ Bamakɔ yan nɔ ni u caman ye u labila nin waati in na o baara kelen de kɛla Mali sigida caman kɔnɔna na an ka ɲɛmaw yɛrɛ ka fɔ la a maa kuma dogolen minnu filɛ nin ye a yirala k'a fɔ ko caman tagala u ka so dɔw yɛrɛ fɛnɛ bɛ yen nɔ jabala tɛ minnu na halisa yɔrɔ ɲinina ka di olu ma maa minnu tun bɛ yan u ye ekɔliso bila u taara hirondelle la n'o ye n filɛ nin ye Sokulisi kɛnɛ kɛrɛfɛ hirondelle ye hôtel hirondelle de kun don mais wɔrɔ in kun tɛ ka baara kɛ bon an y'a ye an ka délégation spéciale ye laɲini kɛ pour que u bɛ se ka wɔrɔ in labɛn ka mɔgɔ ninnu bɛ se ka taa yen wagati min na a labɛnni yɛrɛ la an yɛrɛ sifinnakaw vraiment an ye baaraba k'a la a peintureli a n'a wɔrɔ nettoyeli mais an y'a yir'u k'a fɔ vraiment kɔni anw jeunesse anw bɛ yen pour que ka baara fɛn fɛn bɛ yen k'o ye sifinnakaw ka baara ye u k'o di anw ma an b'o kɛ wari tɛ an ta kɛ wari an ta kɛ foyi an b'a kɛ fasoden ɲumanya kama vraiment u y'a ta ka bonya ta ka d'an ma an y'a kɛ ka wɔrɔ peinturer ka wɔrɔ ninnu bɛɛ nettoyer pour que k'a bila état la n'u bɛ bɔ yan wagati min na u ka taa sɔrɔ wɔrɔ in a b'u sagoya la an ka dɔn k'a fɔ Mali jamana kɔnɔ yan nɔ lakɔli kun kan ka ta kabini octobre kalo o tile fɔlɔ nka a bɔla a dɔgɔkɔrɔ ka bila novembre kalo tile 4 na an ka ɲɛmaw fɛ ka sababu kɛ lakɔlisow fanba u tun minɛnen don maa kuma dogolenw fɛ san ye tiɲɛni lase minnu ma nka nin waati in na n'an ma fili an bɛ se k'a fɔ ko école bɛ se ka ta novembre kalo tile 4 i n'a fɔ a laɲini kɛla cogo min na an ka ɲɛmaw fɛ nka baara caman bɛ yen nɔ minnu kan ka lawaleya halisa an ka ekɔliso kofɔlenw kɔnɔ maa kuma dogolenw tun bɛ yɔrɔ minnu na sanuya taabolo b'o la fo ka taa se kalankɛminɛw yɛrɛ ma Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Banbara tɔgɔ la an bɛ taa Senegal jamana kan u ka jamana finitigiw minnu ni olu ye jikan baarakɛlaw ye n'u bɛ wele ko mariniw olu ye tungalatagala mɔgɔ 600 ɲɔgɔn ni kisi ka bɔ u ka bajalan kan tile 10 laban ninnu kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko nin tunganaden fanba bɛɛ lajɛlen tun bɛ k'u kunda nansarala kan ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye Siyaka Tarawele an bɛna kɛnɛ labila ale ye a k'a ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lase
Anula Mariam, Anula Vewa Lembaou, Sofra Tchek, Demseni Fra Mabakrokan, Malikono, Parafinani, Dien, Fanro Fe, Amadamini, Boxu, Noé, Boulokouye, Nanko, Francana, Torella, Noble Art. Bi octobre le bisabasam bafem goni nani ube ben sabiduruma ni nyongodan belebele boxu bunagu kan nyongodan kera Kinshasa Zaire jamana kano e Congo tokoro ye akera Muhammad Ali ni George Foreman nyongonche nyongodan do ni ato ye koba otige kababa otige o sabiduruna o de biye akera nyongodan belebele ye nya futuba na Muhammad Ali ni George Foreman nyongonche Kinshasa na akera swabu ye Congo kachama ye boxu kanu asin fe anga segi ka famel do sro boxu in kanu nyondan baye Muhammad Ali ni George Foreman ni nyonche bolokuru mangande be ni farekolo nyinanje ke yoro ina no ye gymnasie ye Kinshasa Chibanda wata Judex alebe ka shifila ka bolokuru kela no ye boxeur ye ko dege abe ka ke sokono Muhammad Ali ya ka laben laban ke yoromina ka soro ka ta ka kwada nyona damine nanko komba rumbol inve jingol oni nyinanche sambiduru ici c'est les salles où aso de fleninye Muhammad Ali tumaka digilu ke yoromina dongo do sogmada fe ka soro ka ta aka boli ke yorola avant d'aller au footing là tile damado ana don belebele ɲɛnamayɛli cɛ n'o ye octobre kalo tile 30 ye kuwada ɲɔgɔnna bolokuru n'o ye boxu ye o bunagun kan san 1974 Muhammad Ali ni George Foreman ni ɲɔgɔn cɛ Judex hakili jiginna a don ɲagaɲaga la ni jama bɔra fo k'a fɔ to ten Tata Raphael tɔgɔla stadi la ka na diɲɛ ŋana fila kuwada ɲɔgɔnna lajɛ diɲɛ ma bɔra min kalama. Now you see me, now you don't. You think you will, but I know you won't. kuwada ɲɔgɔnna min tun dɔgɔdara kalo caman n'a laseli kɛra kunnafonidisiraw fɛ ko a bena kɛ sɔgɔmada nɛgɛ 4 waati a jɛnsɛnna kosɛbɛ jabaraniso kan lamɛrikɛn jamana kan ni diɲɛ maba caman y'a lajɛ kama sɔrɔ a tun be ka kɛ jamana na min kan n'o ye Zaire ye o tun lakodonnen do ni basigibaliya de ye farajɛ caman ka faamu na Judex n'a si be san 71 na a hakili b'a la bolokuru ɲa hakɛ o hakɛ ni Muhammad Ali y'o sɔrɔ a fadenkɛ la tako segi kɔfɛ minnu juguyara fo k'a fɔ to ten mɔgɔ 60 ɲɛkɔrɔ. Quand ils sont entrés tous les deux pour la 8e ronde. U mɔgɔ fila kelen ka ɲɔgɔn dan tako segina daminɛ sanga filanan na Ali ye a numankuru fili ka tila ka kinibolo fili a faden ɲɛnaminina ka bin giriw a kɛra i n'a fɔ sama binkan a seginnen ka na a ka kin kɔnɔna na jama caman bɛ yɔrɔ min na Judex hakili tora ni ɲɔgɔndan in na min ye a ka jɛnɛtigɛ tagabolo yɛlɛma ka ɲɛsin degeli d'un éléphant qui tombe. Bouh. Chibanda wata Judex boxu degeli karamɔgɔ don Muhammad Ali kanuba nye ko in tun hakili la walasa ka ɲɛfɔ ndenw ni mɔdenw ye k'a yira ko san 100 laban in na n tun bɛ yan n sen tun bɛ ko labɛnnaw ka jɛkulu la ne de ye juru kɔrɔta walasa Muhammad Ali ka yɛlɛ ring sanfɛ kuwada ɲɔgɔnna yɔrɔ a ye ɲɛfɔli caman kɛ n ye ka da kan ne de tun ye an ka clubu jalatigi ye Chibanda wata Judex ka fɔ la ale min kɛra mɔgɔ fɔlɔ ye RDC jamana kan ka muso clubu sigi boxu kunda ale yɛrɛ bakun ko tɛ ni ko in ye mɔgɔ caman la na boxu la a tun bɛ fɔ minnu ma Zaire na boxu la. Je suis fier tout d'abord puisque Mohamed Ali a inspiré ce pays. Muhammad Ali y'a to ni jamana in lakodonna n'i y'a lajɛ an ka boxukɛla muso caman bɛ tɔnba caman na i n'a fɔ World Boxing Association, World Boxing Council, World Boxing Organization kabini san 1974 Kongokaw bɛɛ ye boxu kanu u ka laɲini ye de ka baara kɛ a kɔnɔna na kamasɔrɔ fɔlɔ anw faw tun hakili la ko langolo tun don nka baara tun don an ye baara kɛ. Ni kuwada ɲɔgɔnna in Muhammad Ali ni George Foreman ni ɲɔgɔn cɛ a donna tariku kɔnɔna na diɲɛ ɲɔgɔndan belebele don san 100 laban in na farikolo ɲɛnajɛ bunagun kan. Ka bɛ fo Mariam ni bɛ dan sigi bi farikolo ɲɛnajɛ la Viwa bunagun kan ka ɲini mɔgɔw Siaka Traoré Ala sɔnna ma araba nata min ka sɔrɔ ni kelen na ɲɔgɔn wɛrɛ ka tuguni a bɛɛ lajɛlen fo k'i yɛrɛ fo kosɛbɛ. An ka foli b'i ye Siaka ayiwa ni ne bɛna dan sigi an ka bi Malikura kunnafoniw na k'a fɔ aw ye k'aw ni ce aw ka kulomajɔ n'aw ka filɛli la aw k'an bɛn waati wɛrɛ.
k'i abonné VOA Bambara WhatsApp la walasa kunnafoni fosi kana fɔ i kɔ o ka nɔgɔn kojugu. I ka WhatsApp kɔnɔna la i bɛ taa statut lajɛyɔrɔ la. Yen i b'a sɛbɛn VOA Bambara. I b'an ka chaîne ye. A kɛrɛfɛ i b'a sɛbɛnnen ko suivre. I bɛ i tɛgɛ digi o kan. O la fosi tɛ fɔ i kɔ. N'i ko seko ni dɔnko n'i ma se dɔgɔnɔ jamana I bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ ka bɔ Mali la, Laginɛ ani Burkina Faso. Be a bɛ wele wusula nin na ko kɛlɛ banna. Hali cɛ dusukun mana kɛ fara ye n'a y'a kasa. Fo ka taa se Sénégal ma. Je dissous l'Assemblée nationale. O fara anglais kalanni kan bamanankan sira fɛ. Nɛgɛ ɲɛ 9